wulila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. K'a daminɛ avril kalo tile 14 ka taa bila a tile 18 na aw dusukun bɛna nisɔndiya k'aw lase wa ni nɛgɛsoboli kulonkɛba ye an ka jamana kɔnɔ Tour cycliste international du Mali 12e édition ni an ka jamana ɲɛmaabaw ka bonya ni karama ye fédération malienne de cyclisme bɛna nɛgɛsoboli kɛnɛba bila sen kan aw ye Bamako, Buguni, Fana, Segu, Kulikoro kilomɛtiri 624 Mali dugu ni ɲɔgɔn cɛ Tour du Mali tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye a b'a to maaw bɛ Mali seko ni dɔnko lakodɔn maliyɛn ka dunan kunbɛcogo ɲuman maliyɛn ka jɔnkolo la ani lafiya min b'an ka sigidaw kɔnɔ dunanw ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama jamana ta ɲɔngo o maaw de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn nɛgɛsoboli kulonba in kɔnɔ Burkina Faso, Niger, Togo, Guinée Conakry, Maroc, Côte d'Ivoire, Sénégal, RDC, Guinée-Bissau ka fara malidenw kan ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ yaasa ka na kulo in diya kosɛbɛ Tour cycliste international du Mali labɛnbagaw ko nɛgɛsoboli in bi kɛ bɛn badenya ani keleya taamasiyɛnba ye avril kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na a ye bɔ ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka taa u ka nɛgɛsobolilaw kɔkɔrɔmadon. filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye avril kalo tile 17 san 2026 sɔgɔmada in na an ka baabu bɛ taa n'an ye kulubakaw fɛ yen jamana 4 olu ka lasigidenw na n'u ka lasigiden sɛbɛn di Kiba b'o la Union européenne b'o la Ghana bɛ o la ale ni Qatar ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen sa u ka sɛbɛn minɛna jamanakuntigi yɛrɛ fɛ kulubakaw fɛ yen
Sadio Kamara ale be joyilakaw fe baara la baara min ni joyila sɔrɔsiw sigiyɔrɔ kura o kurumo o birigiden fɔlɔ dali baaraw ale taar'o la. AES wolomasiri tabaw ka dagatigiw fana be lajɛla Burkinakaw fe yen yaasa kɛlɛkɛcɛ minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ AES tɔgɔ la olu be se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min baara kan ka kɛ ni kuntilenna min ye. Wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la service social ale ni minanw ni taji baarakɛyɔrɔ min wolomasiri tabaw ka gun ka kalan kɛra olu kunna o kalanw an n'an da don la. Kitakaw fe so dɔ firila kunungo kibaruya labanw y'a yira sa ko maa wolofɛ Sagabari radio Sagabari directeur n'o Ousmane Keita ye ale bena na ɲɛfɔli k'an ye nin ko in na min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa kibaruyaw fana be an na olu da outlook kan. Farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ Mali Senandolatan Fédération a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Muazu n'u b'a wele ko Baba Sise san 4 dira ale ma min ye FIFA ale ni lakɔlɔsilikɛbaa minnu bɔra farikolo ɲɛnajɛ ndolati jɛkulubaw kɔnɔna na ka na ko in kɛra olu ɲɛna. Mali tɔgɔla nɛgɛso boli n'o ye Tour Mali ye o bolili siɲɛ sabanan kɛra kunungo. Siɲɛ sabanan in senfɛ sa a yera k'a fɔ sa min ye Jamutene ye n'o ye cɛmɔgɔ ye ale wulila k'i jɔ ni duloki nɛrɛmuguma ye tuguni. Farikolo ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko baara belebeleba minnu kan ka k'an ka jamana kɔnɔ n'o ye ɲɔgɔndanw ye. Minisiri n'o o ye fɔnba ye ale ye ɲɛfɔli kɛ o ko ka conseil des ministres la o baaraw an na an da don la. Kɔkan kibaru o na kɛ k'an ka bi sɔgɔmada na kibaruya tɔ bɛɛ lajɛlen dafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye laginɛkaw fe ye kalata o ye wasaden kalata ye o baaraw labɛnw bɛ senna olu fe yen. Senegalikaw ko tɔnɔ u bɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ u ka jagoko ta nasira fɛ n'u ka jamana yɛrɛ bɛ musaka minnu ɲini an na an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka taa kuncɛ ni Iran ale ni Hezbollah Israel ni Liban ka ko o bɛ cogo min na bɛn min sɔrɔla o ko hukumu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen da o tulo kan nin ye an don kan ye bi sɔgɔma in na. Sɔgɔma in na a bɛna kɛ Soko ye an bɛ taa Segu Falaye Segu ni Kamanagan Segu ni Jɔrɔ Segu ni Kunasiri i n'a fɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ tajiko ye o sababu ye kabi san 2000 ale ni 25 octobre kalo Mali jamana tajiko gɛlɛya donna a kɔnɔ Segu ani Mali marabolo tɔw danfara tɛ u ni faaba cɛ hali n'o y'a sɔrɔ Segu an bɛ se k'a fɔ ko kilomɛtiri 240 ɲɔgɔn ko o bɛ ale ni Bamako cɛ min ye balanzanw tɔgɔla dugu ye Falaye taji yaasa ka se ka baara ɲɛnabɔ ye Segu jɛki bolofara min bɛ yen o taara ka di gouverneur lakaw ma jagokɛla minnu bɛ tajiko kunna olu n'olu ka se ka o ɲɛnabɔ i n'a fɔ a yamaruya dira cogo min na marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye gouverneur ye ale ni dugudenw u ka sigi ka baara in kɛ Segukaw ye mun lakɔlɔsi Falaye olu sago n'u dungo tun ye min ye taji ka kɛ kudayi ye waati bɛ olu k'a sɔrɔ nka a nana ye k'a fɔ ni taji nana bi u bɛ kalo kɛ u tɛ taji sɔrɔ tuguni waati dɔw la u bɛ bali k'a sɔrɔ o la sa jɛkulu min sigira Segu gouverneur Nagakɔrɔ ale ko n'u ma falen don ko kɛcogo la ofisi Niger bɛ yen masinaw bɛ yen sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ yen maaw mago bɛ taji la iziniw bɛ yen olu yɛrɛ y'a lajɛ sa u yɛrɛ tigɛla fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ yaasa cogo min na taji ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Segu n'a ka fɛɛrɛ ti ban Falaye o baara min kɛra a nana ye k'a fɔ o ma foyi bɔ kow la Segukaw fɛ yen anw kare kɔnɔ mɔgɔw anw mototigiw anw minnu bɛ ni anw ka baaramisɛnninw bɛ kɛ taji la Falaye an bolo fila dalen don an kun ka kule gouverneur ɲɛ b'an na don o don a yɛrɛ ɲɛ tɛ taji la an bolo jɛkulu in a ye fɛɛrɛ fana ɲini o la Falaye an ye min fɔ yan kare kɔnɔ butelitigiw minnu bɛ taji feere ni pɔmpu kelenninw b'u bolo u y'a k'olu kun a kɛlen olu kun anw ma dara koyi Segu bɛɛ b'o kalama bi k'a fɔ ko o fɛɛrɛ min sigira gouverneur n'a ka cɛdenw fɛ o nana ni lafiya ye baara in hukumu kɔnɔna na bi duguden caman yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na ni nin kun ma kɛ lafiya tɛ se ka na cogo si la sabula min bɛ taa station baw la Falaye an bɛɛ b'a dɔn o bɛ cogo min bi o Segu ma daw ma koyi min ye gouverneur ye a ko nin ko in fin filɛ cogo min maaw ja jalakili bɛ ka kɛ yaasa ka se ka ko nɔgɔya hali bi u ko ka bɔnko don a la
o la sa faso ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka taji ta fala ye i bɛna gouvernement de la ka taa bɔn ta n'i nana n'i ko ko litiri 50 u b'a fɔ k'o t'u bolo 20 b'u bolo u b'o d'i ma i ka t'i mago ɲɛ n'o ye o la sa cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ faso tɔgɔ la ale ni wolomasiri tabaw taw kan minnu bɛ Segu gendarmerie min bɛ yen polisi min bɛ yen sapeur pompier garde national fɛn fɛn finitigilaka ye fala ye ka taa se hali douanyelakaw ma an bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɔ nin minɛ gouverneur bolo n'an mago bɛ taji la o yɛlɛma in o y'a to essence minnu fana dira Segu kɔnɔ olu fana bɛ se ka ni lafiya cogo min na k'a tɔ to dugudenw bolo baara kɛcogo ka se ka ɲɛ o de la bi Segukaw ko an ma fala ye ko k'a fɔ ko taji bɛ ka feere Segu kan kɔnɔ wa ko wolomasiri tɔgɔ bɛ ka taji feere a ko fo n'u y'a sɔrɔ o ye taji wɛrɛ ye nka k'u m'a fɔ ko taji kun ti feere ye dɛ ko nka nin waati in na ka kɛ ni bɛnkan min sɔrɔla ani commission sigili ye ko Segu kɔnɔna kɔnɔna taji ka feere kan kɔnɔ a bɛ se ka kɛ dɛ nka olu ɲɛ ma se ka di o kan olu m'o ye bi u m'o ye sini nka fala ye nin waati laban in na ko Segukaw ye min fɔ k'o ye tiɲɛ ye maa bɛ Segu wolomasiri tabaa don finitigi don sapeur pompier don wa a bɛ taji feere fala ye taji in kɔni ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko olu t'a dɔn taji bɛ bɔ fan min waleya in yelen u ye polisi direction maaw k'u bila k'u ka taa kamalen minɛ o minɛli senfɛ polisilakaw yɛrɛ nana ye k'a fɔ n'olu k'u bɛ taa nin kɛ cɛ ka taji feere yɔrɔ gunnen don sapeur pompier direction na fala ye a tɛna ban kɛlɛla finitigilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu y'u ta bɔ a ma ka taa fɔ ɲɛmaw ye an ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini kamalen minɛ cogo la n'o tɛ a ko kɔlɔlɔntan tɛ maa kofɔlen fala ye ja sapeur pompier maa don nka Segu fana sapeur pompier ale t'o mɔgɔ ye joyilaka don ale de bɛ ka taji in feere ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka se Segu finitigi bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmaw ka sɛgɛsɛgɛli la sa u ye sapeur pompier directeur min bɛ Segu u y'o wele k'o ɲininka maa kofɔlen e dɔn b'a ko la wa o fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɛbɛnninw kɛ fala ye ka taa sɔrɔ min ye nin maa kofɔlen ye a tɛ Segu yɛrɛ sapeur pompier ka liste yɛrɛ kan a bɛ joyila de nka Segu ka don wa fana a ye min kɛ a bɛ taa ka taji de feere Segu sapeur pompier masurunana fala ye ni maaw y'o ye u bɛ mun fɔ ko sapeur pompier bɛ ka taji feere Segu ɲɛmaw k'o fala ye ko maa kofɔlen yɛrɛ tunnen don bi Segu a tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la n'o tɛ tɛgɛ bɛ d'a kan o la ko nin ko in nin de kɛra k'olu tɔgɔ tiɲɛ nka bi Segukaw ko k'olu ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ olu bɛ ka baara kɛ cogo min a ka gɛlɛ bi kan kɔnɔnaw la maa ka se k'a fɔ ko maa min bɛ taji feere fala ye baara sigilen don sen kan cogo min ko nka k'o ta bali ni dugudenw y'a ye u ka dayɛlɛlen don maa bɛ Segu n'a Lamini n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomadadugu fala ye ko n'u ye fɛn min ye k'u ka wuli ka se gouvernorat la u ka taa ɲɛf'u ye u ka jɛ k'a baara ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ o ka fisa maaw k'a fɔ ten ko n'o tɛ min ye feereli in kɛ a kuma fɔra olu ye u ye wulikajɔ kɛ k'a ko ɲɛɲini polisi directeur yɛrɛ kun bilara a ko kan nka Segukaw ko min ka d'u ye bi fala ye ko ka taji kɛ kuma bɛɛ u k'a sɔrɔ ye an bɛɛ bɛ k'o de ɲini o nka ne ye min lakɔlɔsi fala ye jamana ɲɛmaw kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ k'u se kɛ kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ ka fɛɛrɛw ɲini kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ ka musakaw bɔ kɔsa in na yɛrɛ sefa wari miliyari 3 u y'o de kɛ yaasa taji dɔ kana fara a sɔngɔ kan o sen tɛ sɔrɔdasi minnu bɛ taa ta o sen tɛ min ye chauffeur minnu b'u ni di su ni tile o sen tɛ wulikajɔ min bɛ kɛ sirabaw ninnu ka fala ye o sen tɛ jamanadenw